Tanu mase ale anga foli ni walimadon be awye aw munu be lajɛ la wala sa kunnafoniw be sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ani atuma seli Bamako sigida sabana mairie ɲɛmaaw ye Senegal dɔnkilidalaba dɔ bisimila n'ale tɔgɔ Kumba Gawlo Seck a ɲɔgɔn ye kɛra ka bɛn ni décembre kalo tile 2 sigida sabana mairie kɔnɔna la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ɲɔgɔn ye kɔnɔna la fɛn minnu bɔra o la Kadiatou Traoré bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kunkan nunu ye cɛw Kumba Gawlo Seck n'ale Senegal dɔnkilidala lakodɔnnen bɛɛ ye diɲɛ siriki naani kɔnɔna na ka sanga ni a ka fɔlisen dumanw a n'a ka wuli kajɔ n'a ka cɛsiri musow ani denmisɛnw dɛmɛli la o siratigɛ fɛ a y'a kanu kana ba Maliba kɔnɔna na ni kana i ɲɛda commune 3 maire muso kan ka sanga n'a ka wuli kajɔ a n'a ka cɛsiri ye a n'a ye baaraba minnu la ɲɛnamaya a ka sigida la ni ka tanu kosɛbɛ ka da kan Kumba Gawlo Seck yɛrɛ bolo musoya tɛ taa cɛsiri kɔ Kumba gɛlɛmanin tɛ ŋunu kɔ a la fɛn min ye a ka nin bɔɲɔgɔn ye commune 3 maire muso la a ye ɲɛfɔli kɛ o kan n'o bɛ tali kɛ kana ni muso cɛsirileba in a tanu a ka baaraw la walasa muso tɔw bɛ se ka dusu ta cogo min na ni ka ta ɲɔgɔnnaw waleya ni ɲɔgɔnya in kɛla wagati kɛrɛnkɛrɛn ye Kumba Gawlo Seck ani commune 3 maire-lakaw bolo walasa u bɛ se ka hakilinaw falen donna nataw la baara bolodalen dɔw kan ani sigida yɛrɛ ka yiriwali o sigi in bɛɛ lajɛlen de kɔfɛ fɛn min ye commune 3 maire ye ale y'a ka nisɔndiyaw jira ka sangani ni musoba in ale ka bɔ ɲɔgɔn ye a fɛ commune 3 kɔnɔna na k'an ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ a nana ye yafa ɲini ka an fɛ ka hakɛto ɲini kɛ an fɛ a nana retard la dɔɔni donc sababu la comme baara de don ani maa caman rendez-vous tun b'a ni maa caman cɛ ni taara yɔrɔ min na an yɛrɛ tun tɛ fɛ ɲɔgɔn ye in to a ka ban sisan mais comme rendez-vous caman de bɛ yen donc an ye fila fɔ an ɲɔgɔn labila kuma kɔnɔna na n y'a ye k'a fɔ an hakilinata caman ye kelen ye n'o ye cɛsiri ye baara la n'o ye seko ni damayira k'o kɛ jamanadenw kungo la a yɛrɛ da y'a fɔ an ye ɲɔgɔn ye nka ko bonyana a bolo a y'o fɛn minnu ye taamasiyɛn minnu ye na o de y'a kɛ a ko a fana a bɛ dɛmɛ kɛ a ka kan ka n dɛmɛ n ka baara la ne fana b'a dɛmɛ a ka baara la ka duwawu k'a ye denmisɛnnin de don Ala ka maakɔrɔba si d'a ma welewelekan min bɛ n fɛ k'a fɔ o ye halisa an ka dɔ fara cɛsiri kan n'an y'an cɛsiri an y'an kɔnɔ jɛ an y'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ fɛn min nɔfɛ jamana kɔnɔ an bɛ se k'a sɔrɔ an bɛ aw ladɔnya k'a fɔ ko nin ɲɔgɔn ye min kɛla bonya ani karama kɔnɔna na a kun cɛla ni nisɔndiya ani munyamunya ye ani fototaw Alsilamɛya dɛmɛtɔn Ansar bolofara bɛ Bangoni farada la olu ka jɛkulu taara Mali silamɛw ka jɛkuluba Haut Conseil islamique Maɲama groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲama Alsilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyd Cherif Ousmane Madani Aidara fɛ Bangoni Janginɛbugu la u ka tagali kun ye walasa k'an karamɔgɔw ka bilasiralikan sanumaw ani a ka dugawu sɔrɔ Samayira Sanogo bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kunkan nunu ye cɛw de ye an balakaw maakɔrɔ ni sifinaka silamɛya dɛmɛtɔn Anisaru do o bɔra Bangoni farada comité de la wa o bisimilala bonya ni karama kɔnɔ Sherifula misiri baw kɔnɔna na Bangoni Janginɛbugu la ka sangani ni taama ye boɲɔɲɔ de kɛmɛ silamɛya dɛmɛtɔn Anisaru fɛ ka bɔ Bangoni farada la ka ɲɛsin Mali silamɛtɔn ka fara ɲɔgɔn tɔnba o conseil islamique du Mali ma ɲɛmaa mɔ an fana karamɔgɔ a Seyd Cherif Ousmane Haidara walasa kana duwawu kɛ a ye ni ka laban ka duwawu ɲini a fɛ o kɔfɛ ka masigi dɔ sigi ma o de faraka kunti alhamdulillah maga taga sira kan an fa n'o ye Musa ka fara Siba Tarawele kan ka ɲa an ka malibaga n'o ye Desire ka fara an ka Musa Tarawele kan olu bɛɛ ye maga taga sababu sɔrɔ ka sababu kɛ
ka sanga ni o ka laseliw ye farifoni ye a nisɔndiya de bɛ u kan ka sanga ni sigi in kɛlen ye ni banni ye ni ka sɔrɔ k'a kɛ waati kɛrɛnkɛrɛn ye k'u ka walimadɔ kɔrɔfɔw caman ta ka ɲɛsin zamzamiyu mu o min kɛra sababu ka olu bila ni sira tilennen in kan. Ramadani Haidara n'a ka denbaya di Pasika Tarawele n'a ka denbaya n b'a ɲini Ala fɛ u bɛ nɛɛma sɔrɔ Ala k'a jidi n bɛ sɔrɔ ka bonya segin an karamɔgɔ Seydi Serifu Usumani Madani Haidara ma cɛ min jɔlen bɛ n'a yɛrɛ ka tila ka jɔ ni mɔgɔ wɛrɛw ye karamɔgɔ i foli da t'an bolo an b'a ɲini Ala fɛ si bɛ Ala bolo kɛnɛya bɛ Ala bolo lafiya bɛ Ala bolo Ala k'a d'an ye sutura bɛ Ala bolo Ala k'a d'an ye ka nɔfɛtugu kɛ u ka dantigɛliw la maa minnu ye kɔrɔfɔw valevale o ni ɲɔgɔn cɛ u bɛɛ lajɛlen ye waliɲumandɔ kɔrɔfɔw ta ka ɲɛsin Mali silamɛya ɲɛmaaba an fana an karamɔgɔ a Seydi Serifu Usumani Haidara ma o min sababuyala olu ye alisilamɛ diinɛ ɲuman sira minɛ alisilamɛ diinɛ min ko hinɛ ni makari yafa ɲɔgɔnmaw ni keleya ni ka sɔrɔ k'a ɲini hali bi zamzamiyu fɛ a ka duwawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ olu ye. Farada nana u bɛna duwawu de ɲini fɛ ka duwawu k'i ye n b'a ɲini Ala fɛ i ka duwawu k'an ye kow ka ca an bɛ duwawu ɲini e fɛ i ka duwawu k'an ye denmisɛnninw ka kow ani garisɛgɛ kow an bɛ duwawu ɲini fɛ i ka duwawu k'an ye maa o maa sera yan nɔ n b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a bɛɛ hakili la Ala k'an bɛɛ mɔgɔ ɲɛ n bɛ foli segin an ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ ma n'o ye Seku Kayase n'a ka duwawudenw ye n b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye Ala ka n'a sago d'a ma bon i sara t'an bolo dɛ kuma ma nɔgɔ i sara t'an bolo mais an bɛ bonya segin ma i ni ce karamɔgɔ i ni ce Jagaba i ni ce i Haidara. A kɛlen ka kɔrɔfɔ ta Mali silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn tɔnba o conseil islamique du Mali maa ɲɛma an fana an karamɔgɔ a Seydi Serifu Usumani Haidara ye a ka nisɔndiyaw sɛbɛkɔrɔ danganamaya ka sanga ni nin bɔɲɔgɔnya baara in ye min filɛ ka kɛ silamɛya dɛmɛtɔn anisaru fɛ ka bɔ Bangɔni farada komite kɔnɔ ni ka sɔrɔ ka a ka kɔrɔfɔw kuncɛ ni duwawu ye ka ladɔnniya k'a fɔ baara in kɛra nisɔndiya ni farifoni fɔ ka se hakili falenfɔlenw jijalen mu minnu baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ la ni duwawuba kɛli ye nabaw ye. Bagadaji ani Nyarela alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru fana ka jɛkulu taara Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Serifu Usumani Madani Haidara fɛ yen nɔ tagali kun ye walasa ka waliɲuman dɔn foli kɛ an karamɔgɔ ye a bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri mun na bɛn ani kelenya sabatili la an ka jamana kɔnɔ Kajatu Tarawele bɛ walawalali kɛ a ko kun kan. Nisɔndiya ni munyamunya de kɔnɔna na ansaru ni kanubaw ka bɔ Bagadaji Nyarela komite la o wulila ka ya bani sɛgɛrɛ ni ka taa bonyamasegin ni waleɲumandɔn kɛ a ye ka sanga n'a ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiri ye diinɛ dɛmɛli la bɛn kelenya ani basigi ɲinina adamadenw ni ɲɔgɔn cɛla la ni ka tila k'a fo k'a waleɲumandɔn a ka kanu a n'a ka ɲumanya waleyaw la ka ɲɛsin u ma. Fɛn min ye Bagadaji Nyarela komite musokɔrɔbaw ye olu kɔnɔ nisɔndiyalen u ye bonyamasɛginkanw ani waleɲumandɔnkanw ta ka zamzamiw sɛgɛrɛ ni ka tila ka dugawu kɛ a ye ani ka dugawu ɲini ya bani fɛ. Ramadan ni den kelen a yi di Ala ma basi ta mun na a sabalila a ye furu laban karamɔgɔ de y'a to Ala ye kɔrɔ ta k'i bonya diɲɛ bɛ tuguri la i ma yaada i ma gaba i ma waso bonya i y'a bɛɛ ta ka segin Bagadaji musokɔrɔbaw i ma kelen ta karamɔgɔ i foda t'an bolo koyi i foda t'an bolo kuma bɛ ne min da kɔnɔ ni da ye 100 bɔ karamɔgɔ a tɛ se k'i sara waliɲumandɔn dɔrɔn diɲɛ bɛɛ b'i nɔfɛ nka e ti den b'an kɔ i bɛ taama ka anw sɛgɛrɛ k'an min b'i dusukun na o ka bon ni kuma in ye sini kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'o di ni kɛnɛya nin diinɛ ye laseli ka taa se nin ka tigi laban ma Ala k'o nɔgɔya dugu dogolen n'a bangeda Ala k'i dusu tɔɔrɔ i hami ye jamana in ye
fɛn min ye zamzamiw ye a nisɔndiyalen a ye bonyamasegi kɛ ka taa nin jamakulu sanuman ma ka sanga n'o ka nin bɔɲɔgɔnya ye a la o min bɛ kanu ko fɔ ni ka sɔrɔ ka hakilinajigi kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ waleyaw ani bɛn ni keleyan waleyaw la mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛla la walasa basigi bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogo min na ni ka sɔrɔ ka kuncɛ ni a dala duwawu sanumanw ye. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم انصرنا وانصر واقض حاجاتنا وفرج همنا لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين يا رب يا سيدي ادي بها وجهنا فرج همومنا واكشف همومنا واهدنا جميعا الى صراطك المستقيم عليك توكلنا وانت حسبنا نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا واليك المصير صل سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amina rabi ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ. Niger jamana ɲɛmɔgɔw ye a yira k'a fɔ ko urano bɛ ka produit juguw bila Niger jamana kɔnɔ mun bɛ ka kɛ degun ye k'a ɲɛsin Niger ka denw ma ka sababu kɛ u ka uranium baara yɔrɔ dɔ sababu ye. U y'a yira fana k'a fɔ k'u bɛna wele bɔgɔ jeninen kan. Karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ walawalali kɛ a ko kunna. Gweleya bɛ hali bi Niger jamana ɲɛmaakuraw ni Faransi jamana cakɛda cɛ min ka baara bɛn bɛ dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ sira uranium bɔli ma n'o ye cakɛda urano ye. Tarata desanburu kalo tile fila Niger ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u laban bɛ Faransi jamana uranium bɔ cakɛda urano nɔbɔ kiiri la ka sabu kɛ k'a to uranium bɔ la Niger dugukolo kan a ye cɛnniba don maaw ka kɛnɛya kun. Kiriko minisiri min bɛ Niger ni o ye Aliyu Dawuda ye a y'a yira k'a fɔ buwamafɛn o barigo 400 de yira buwamafɛn min n'a fililen fiɲɛ fɛ a bɛ kasara lase maa ka kɛnɛya ma u k'a ma ko radioactivité ko Arleta Niger gɛɲa ka yan fan fɛ uranium bɔ yɔrɔ min bɛ Faransi jamana bolo yen ko bɔ kɛra buwamafɛn ninnu ka yen de kunnafoni di kɛnɛ dɔ senfɛ Kiriko minisiri n'o ye Aliyu Dawuda ye a y'a yira k'a fɔ Faransi jamana uranium bɔ cakɛda urano n'a kunun ko tɔgɔ tun ye ko Areva a ye uranium bɔ Niger fanfɛla in na dɔ b'a san 50 kan. Minisiri y'a yira k'a fɔ hali bi ko in kɔlɔlɔ bɛ maaw ka kɛnɛya kan kɔna in na ye n'o ye Arleti fanfɛla in ye. Niger jamana maa ɲɛmaw ko Faransi jamana ɲɛmaw an'u ka cakɛda u bɛ ka boli cogo ɲini ka taa ka kiiri de dan ko wa k'u na nɔbɔ. Niger ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ labɛn bɛɛ lajɛlen bila bɛ sen kan min bɛ se ka to u ye tiɲɛni min don Niger jamana denw kun k'u to uranium bɔ la n'a kɛra kɔlɔlɔ ye mɔgɔw ka kɛnɛya kan a ka ladila. Nin ma jira k'a fɔ hali bi gwɛlɛya bɛ Niger faamakuraw ni Faransi jamana ɲɛmaw cɛ u cɛ tiɲɛna juillet kalo la san 2023 ka fɔ jaso don surasiw fɛ ka ta o don la ka na bila bi la Faransi jamana ni Niger jamana ma ɲɔgɔn kan fɔ uranium bɔ cakɛda min kun bɛ Faransi jamana bolo gaɲaka yan fan fɛ Arlete Niger ma ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ o baara ka jɔ. Urano yɛrɛ cakɛda kun wulila ka se diɲɛseleke naani bɔgɔ jeninen ka Niger faamaw kama. O fana kuma kɛlen la Niger jamana ma ɲɛmaw kun ye a jira k'a fɔ u b'a fɛ k'u ka dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ sira uranium feere diɲɛseleke naani juwa fiyɛw la. Urano ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ kana se nin ma in kɔni ma fɛn ma fɔ olu ye Niger jamana faamaw fɛ ko u wele bɛ kiiri bina k'u kan. Bibi in na Niger jamana ma ɲɛmaw u b'a fɛ k'u ka dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ sira uranium feere jamana min mɔ Eresila jamana do bawo tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn la o ni Eresila kuranko ɲɛnabɔli cakɛda ba Rosatom cɛ juillet kalo tɛmɛnen. Ni karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ to ɲɔgɔn fɛ walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Guinée Bissau kaw fɛ maramafɛntigiw de donna kalata labɛnni jɛkulu ɲɛmaayaso kɔnɔ kalata sɛbɛnw ni a minɛn minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kalatalen jate n'o bɛ mansinw kan ka bɛɛ t'i ka jɛnsɛ dɔgɔkun tɛmɛnen Guinée Bissau jamana ɲɛmaa Umaru Sisoko Ambalo ye a jira k'a fɔ ale ka fanga binna surasiw fɛ. Kalata labɛnni jɛkulu kɛtɔ ka CEDEAO jaabi bawo CEDEAO kun y'a jira kalata labɛnni jɛkulu la ko tiɲɛ don jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ a ka fanga binna fɔ a yɛrɛ bɔra jamana kɔnɔ. Nka kalata labɛnni jɛkulu k'a lajɛ ka kalata jaabi bɔ maa min ye sebaaya ta u ka dɔn ka sabu kɛ
kalata min kun bɛ ka kɛ jamana kuntigisigi kalata ani wasadensigi kalata kun don wasadenw fɛnɛ hakɛ ka dɔn mago jɔn bɛ o jaabiw fɛnɛ na kalata labɛnni jɛkulu ɲɛma danga ni o ye Idrissa Diallo ye o ye a jira k'a fɔ olu tɛ se ka kalata jaabi bɔ bilen ka sabu kɛ surasiw nana don kalata labɛnni jɛkulu kɔnɔ ni ka sokɔnɔ mina kɛ a kɛnɛma mina ye Idrissa Diallo ye a jira k'a fɔ maramafɛntigiw minnu donna kalata labɛnni jɛkulu ɲɛmaayaso kɔnɔ a don u kun ka ca u ye maa minnu sɔrɔ kalata labɛnni jɛkulu ɲɛmaayaso kɔnɔ a don maa 40 ani maa 5 don o maa 45 la kalata labɛnni jɛkulu ɲɛmaaw fanga ɲininaw minnu kun bɛ k'u kanbɔ wasadensigi kalata la ani cɛbɔw minnu kun bɛ jamana ɲɛmaaya ɲinini na nin bɛɛ kun bɛ yen ko bibi in na se tɛ kalata labɛnni jɛkulu ye ka jaabi bɔ ka sabu kɛ surasiw ye mansinw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ jaabiw dun lasago kun bɛ mansin ninnu de rɔ. Gambi jamana ɲɛmaaw bilama maa bɛ se k'a fɔ ɲangibaliya kɛlɛ u ye a paranya daminɛ Yahaya Jammeh ka fanga binnen kɔ Gambi jamana ɲɛma Adama Barrow kun ye sarati ka di k'a fɔ Yahaya Jammeh ka fanga kɔnɔ cɛnniw minnu kɛra facogo juguw minnu kɛra ni maaw tununa ndure a ka fanga kɔnɔ u taa yɔrɔ ma dɔn ko kiiri na dayɛlɛ ka ɲɛsin a ko mɔ nin y'a paranya fɔlɔ dalen ye ka sabu kɛ Yahaya Jammeh ka fanga kɔnɔ cɛ gwɛlɛ min kun bɛ ni o dɔn kun bɛ ni bamurutigiya ye k'a fɔ o de bɛ maaw ni kɛnɛ karaba Yahaya Jammeh ka fanga tɔgɔ la Sana Manjang surasi kun don n'a kun boli mɛ a minɛn bɛ bi a dogolen kun don Senegali mara min na o ye Casamance ye Senegali maa ɲɛmaaw ye a minɛ ni k'a di Gambi jamana maa ɲɛmaaw mɔ tiɲɛni kɛra tɛgɛ la a bɛ taa Gambi kiiri bɛ sigi sen kan ka ɲɛsin a mɔ Sana Manjang Yahaya Jammeh tile la lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min kun bɛ wele ko la Jongleur n'o ye maa caman nima tɔɔrɔ ka maaw ni kɛnɛ karaba Yahaya Jammeh ka fanga kɔnɔ fanga min kɛra san 1994 ni san 2017 cɛ o cɛ gwɛlɛnkun don a jira mɛ k'a fɔ maa o maa tununa Yahaya Jammeh ka fanga kɔnɔ maa o maa taara ta a ka so k'a bɔ a ka denbaya la ni ka taa n'a ye ka taa fa ko Sana Manjang jɔyɔrɔ kun ka bon o ko la a kun bɛ jɛkulu min kɔnɔ jɛkulu in ɲɛsinnen kun don fanga bolo maa o maa minnu b'a fɔ k'u b'u kɔ da Yahaya Jammeh ka fanga na o kunnafonidila tɛ o fanga sinamatɔ ɲɛmaa tɛ o surasi tɛ jɛkulu in a kun bɛ si la tunu Adama Barrow nane fanga na a ye sigi ka fɔ dɔ boloda tiɲɛ ka fɔ ɲɔgɔn ye jotigi ka jo ka jalakitigi jaki k'a ma ko commission vérité réconciliation et réparation o sigi ka fɔ la maa o maa nan'i jɔ ka kuma a bɛɛ da sera Sana Manjang mɔ yanni Sana Manjang ka minɛ ka di Gambi fanga mɔ Gambi jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kun sera ka maa gologɛlɛ dɔ fɛnɛ minɛ nin y'o kalo damadɔ ye Général Bora Kole ale fɛnɛ kun ye lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen Jongleur in a ɲɛmaaba ye nka san 2024 uti kalo la a taar'i yɛrɛ di surasiya polisiso la Gambi a kɛlen kɔfɛ ka san caman kɛ boli ni dogodogonin dugu la Casamance mara la Sénégal ani Guinée Bissau fa dɔw fɛ. Congo Kinshasa ma ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila kɛmɛ ka jɛkulu kura min sigi sen kan ko sauver la RDC an ka Congo Kinshasa jamana kisi cogo ɲini k'a ka baarakɛtaw ka jɔ Congo Kinshasa dugukolo fan bɛɛ lajɛlen la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kɔrɔ yan fan fɛ bawo mamurudenjɛkulu M23 ka fanga bɛ ka boli yen de kan wa a yɛrɛ yera yen de tarata minisiri ɲɛmaa danga min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma Congo Kinshasa o y'a da marabolo ɲɛmaaw tulo ka marabolow la jɛkulu kura in sauver la RDC a ka muɲukumanyakaw bɛɛ lajɛlen ka jɔ fanga tɔgɔla nɔnɔ bila si kana ye a ka weleliw kɛnɛ kan a ma ladɔnniya k'a fɔ octobre kalo tɛmɛnen de jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ye nin jɛkulu in sigi sen kan ani fanga sinamatɔ ɲɛmaa dɔw kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Kenya duguba la Nairobi fanga sinamatɔ ɲɛmaa minnu ka suru a la ka sabu kɛ ka to fanga la ani caman kun bɛ ɲɔgɔn bolo u la u sɔrɔla ka nin jɛkulu sigi sen kan ko jɛkulu in ka baara bɛna kɛ fɛn min ye o ye ka kungokaden bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni ka jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi ka jagoya fanga kɛlɛ yɛrɛsagokɛ min bɛ jamana ɲɛmaa la k'o dabila sigi ka kɛ bɛnkan fanga mɔ jamanadenw ka ɲɔgɔn kan fɔ k'o kɔrɔ don sigi ka fɔ ka bolo da mara kɛcogo ɲuman ni bɛn ni basigi o ka na Congo Kinshasa ma ɲɛmaaw kɛlen ka kuma mɛn u y'u ka nisɔngoya jira Kenya jamana ɲɛmaaw la k'a fɔ a ma bɛn u mɔ o yɔrɔ bɛɛ Congo Kinshasa ma ɲɛmaaw ye kiiri sigi sen kan
Kongo Kinshasa surasi akiri blola octobre kalo la k'a fɔ jamana ɲamakɔrɔ Joseph Kabila n'a sɔrɔla ani faali ka kan ka sabu kɛ a bɛ jɛla Mamurulenjɛkulu M23 fɛ o min ye Kongo Kinshasa kɔrɔyanfa basigi tiɲɛ ni ka maaw ni kɛnɛ karaba. Amérique jamana ɲɛma Donald Trump burankɛ Jared Kushner ka fara ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ka n'o ye Steve Witkoff ye a kun jirala k'a fɔ o ni Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky kan ka kuma u bɔtɔ Russia Vladimir Putin fɛ yen Belgique duguba la Bruxelles nga ko in bɔra a mɔ kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Ukraine kunnafoni di sira dɔ la min bɛ wele ko Kiev Post yanni nin kun cɛ a kun jirala k'a fɔ Steve Witkoff Donald Trump ka ciden ni Donald Trump burankɛ u bɔlen kɔ Vladimir Putin fɛ Russia o ni Volodymyr Zelensky Ukraine jamana ɲɛma bɛ kuma Bruxelles Belgique duguba la kunnafoni sɔrɔla ka bɔ yɔrɔ min na o kunnafoni kelen de labanna ka nin da yɛlɛma k'a fɔ k'a bɔra a mɔ ko Volodymyr Zelensky kun nana Bruxelles Belgique faaba la nga a seginna Ukraine tarata wulada yan fan fɛ Donald Trump ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen Russia ni Ukraine man ka banni nɔ ka fara Donald Trump burankɛ Jared Kushner kan Vladimir Putin y'u bisimila Russia faaba la Moscou kuma ɲɔgɔnya kɛra lɛrɛ 5 ɲɔgɔnna kɔnɔ nga Donald Trump ka kɛlɛba fɛrɛ dajiralen dama do o la Vladimir Putin ka fanga ɲɛmaya so kɔnɔ a ka kɔrɔsigi min bɛ wele ko Yuri Ushakov o y'a yira k'a fɔ kɛlɛba fɛrɛ dajiralen dara kɛrɛfɛ ɲɛw jɔra ɲɔgɔn ɲɛ na ni ka kuma fɛn min ka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o ye dugugoloko Ukraine jamana yɔrɔw minnu minɛ bɛ Russia fɛ ani yɔrɔw minnu fɛnɛ bɛ yen ni Ukraine jamana sɔrɔdasiw kan ka bɔ o yɔrɔw la ko bakuruba la ko kuma sera o de mɔ nka kɛlɛba yɛrɛ fɛrɛ dajiralen Donald Trump fɛ fan filaw la ko da ma se o mɔ yala Donald Trump ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen Steve Witkoff a bɔlen Russia a sera Belgique duguba Bruxelles wa ka kuma ni Volodymyr Zelensky ye Russia jamana ɲɛma Vladimir Putin ka kɔrɔsigi Yuri Ushakov ye a jira k'a fɔ ale bɛ min kalamɔ Donald Trump ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen a ma bɔ Russia dafɛ ni Belgique faaba Bruxelles taali ye a bɔra Russia ni Amérique jamana taali de ye o kɔrɔ ye u bɛ segin so. Maashi dan tɛ a la k'a fɔ Russia jamana bi dɛsɛ ani Ukraine cɛ kɛlɛ la nin ye Belgique minisiri ɲɛma Barta de Wever ka kuma ye a ko diɲɛ dalen don a la k'a fɔ Russia jamana na dɛsɛ ko Ukraine jamana la se a la ko ni maa min dara o la kɔni o ye nsiiri ye yɛrɛnɛgɛnkan Belgique minisiri ɲɛma ye kɔrɔfɔ in lase ani kunnafoni di sira dɔ de cɛ min bɛ wele ko journal La Libre a ɲininkali k'a fɔ bibi na nazarala tɔnba Union Européenne kɛmɛ k'i ni da Russia jamana halala nafolo kan min bɛ nazarala tɔnba Union Européenne wariso la k'a nafolo ka labɔ k'a kɛ ka Ukraine jamana jɔ wali kelen k'a kɛ ka Ukraine jamana dɛmɛ Belgique minisiri ɲɛma a ko n'an taara kunun k'o la maaw halala nafolo kun bɛ kumaniya u mɔ cogo minnu na u dɔn bɛ a bɛ sɔrɔ de jamana fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ dɔ sera dɔ la se kɛra min na n'o ka nafolo maralen bɛ diɲɛ ɲɛfɛ nafolo in bɛ bɔ ka d'o mɔ kɛlɛ ye cɛnniw minnu don a kun k'a ka jamana jɔ kura ye ko nafolo in kun bɛ kɛ o cogo de rɔ ko nka yala Russia jamana Ukraine jamana na se a la wa jango k'a fɔ ko Russia jamana nafolo ka taa k'a fɔ Russia jamana ka jɔ ni a nafolo ye ko kura ye wa a ko yɛrɛ y'a sira jɛlen ye nka nazarala setigi jamana tɔw bɛ ka min fɔ ka Russia jamana nafolo ta ka t'o di Ukraine jamana mɔ ko n'a kɛ sariya kura ye Belgique jamana ɲɛmaw tɛ min kalamɔ ko ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ nazarala setigi jamana bɛ setigi jamana la o kɛlen ka Belgique jamana jɔyɔrɔ ye kurɔ k'a fɔ a fɛ ko tɛ Russia jamana nafolo ka taa ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin Ukraine jamana mɔ o dɔw y'a jira k'a fɔ u dan tɛ Belgique jamana la n'o y'a sɔrɔ nafolo in min dɔ mara bɛ a fɛ Russia jamana halala nafolo la n'a tɛ ka bɔ a nafolo mara numu kɔni bawo nafolo bilalen a yɛrɛ mɔ wariso la a bɛ labaara n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka mago wɛrɛ ɲɛ yala Belgique jamana bɛ ka bɔ o de numu n'a bɛ k'i bɛna minɛ ko ni kɛli cɛ nazarala setigi jamana tɔw kɔ ka k'u janfa wa dɔw ko k'u sigi an bɛ Belgique jamana na o rɔ nin minisiri ɲɛma min kɔni lɛ nin ye Belgique jamana kɔni kunna n'o ye Barta de Wever ye
ni da sera Israel jamana halala nafolo akumaniali mo kuma o kuma ko ka di Ukraine jamana mo aba fo ko fo ukana ni danganiya ye wale kele ukana ni kuma jonjonye meme se ka do hakili fe imaba na holo indili mo Ukraine jamana mo nga sinzimbe kage sharia jumenga kana holo indi abo nyini ngalite ngu nazara la toma Union Européenne jamana nyamaula jabi tesoro. O de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲama so fɛ ani cɛ ka lajɛliw la k'an bɛn n'Ala sɔnn'a ma.